Mbalimao, très urgent et très bonne nouvelle. Billet mardi 23 août 2022. Malion ala sago aw sago. Ko tesit attaque mun kɛra. Mali sɔrɔsiw ye terroriste fagali mun kɛ. Ko terroriste mun fagara ko su wolomala ko ka lajɛ. Ko français ka mɔgɔ 37 ko français mɔgɔ 37 ko yera su nunu na. Bien, sini ala kale. Ko terroriste mun su yera ko français ka mɔgɔ 37 kun b'a la. Ko Danemark mɔgɔ joli yɛrɛ kun b'a la. I jɔ n ka yɛrɛ kalan fɔlɔ yɛrɛ dɛ. Selon la page Mali Actu de bɔra ka publier sans ala tɛ 30 minutes bɔ. Voilà. Su 67 de yira. Français mɔgɔ 37 ani Ghanéen mɔgɔ 8 o su yira la. Ani Danemark o mɔgɔ 5 o fana su yira la. Ko u klara ka bɔ fɛn dɔw kan. N tɛ se ka bɛɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛla la. Ja. Asimi kelen bɛ ka Macron ta fan gɔni na di. Malien bonne nouvelle filanan bɛ dugu kɔnɔ. An b'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ko Jɛnɛba Sek k'a ye armée dɛmɛ. An ka artiste dɔnkilidala Jɛnɛba Sek. Ko Jɛnɛba Sek ye Mali sɔrɔsiw dɛmɛ. Ko ka ɲɔw ni malo di Mali sɔrɔsiw ma. O photo b'an bolo. An bɛ o bɛɛ lajɛlen bɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na. An bɛɛ lajɛlen ka Jɛnɛba Sek fo. Vraiment Jɛnɛba Sek ni ce ani baraji. Jɛnɛba Sek ye fɛn mun d'an ka sɔrɔsiw ma. Photo filɛ nin. N bɛna photo bɔ ka yira aw la. Voilà. Jɛnɛba Sek dɔnkilidala Jɛnɛba Sek mun ye armée fasada. Vraiment merci beaucoup Jɛnɛba Sek. An ka artiste ba don. K'a ye Mali sɔrɔsiw dɛmɛ ni fɛnw ye. An ɲɛ t'a la. Tuluw b'a la. Ɲɔw b'a la. Ɲɔ bɔrɔw filɛ ani tulu bɔrɔw ani sukaro bɔrɔw. Ko Jɛnɛba Sek de di armée malienne ma. An bɛ Jɛnɛba Sek fo fana na. Maliens, bonne nouvelle filanan fana mun ye. U ye loi électorale kɛlɛ kɛ. Ka Choguel kɛlɛ. Ko Choguel bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ k'a ta ye de. Sisan u taara tirage de la sisan nɔ. Ala bɛ Mali fɛ koyi. Non, Choguel que Dieu te bénisse. Maliens, u taara tirage au sort de la. Ko EJ la minnu kan ka baara kɛ EJ la. Donc o mɔgɔ minnu taara o mɔgɔw tatɔla parti politique ba u ye tirage kɛ dɛ. Tirage kɛlen parti politique ba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a si ma y'a la. U ma si sélectionné. Donc parti politique mɔgɔ k'u yɛrɛ dama ka mɔgɔ choisi dɛ. U yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ choisi loi électorale fɛngɛ la. U yɛrɛ dama dɛsɛra. Comme u ma bɛn a la sɔrɔsiw fana ye bɛɛ lasigi ka tirage au sort de kɛ. Tirage au sort fana kɛlen parti ba fɛn fɛn bɛ yen nɔ o si tɔgɔ ma ye. Parti dɔgɔmanninw mɔgɔ tɛ parti politique minnu dɔn dɛ. Olu de tɔgɔ yira. O bɛɛ la tuguni ko politicien dɔw ko k'olu ma sɔn dɛ. Ko tɛ se ko ka kɛ. K'olu ka parti ka bon. Donc u yɛrɛ dama politiciens yɛrɛ dama de bɛ kɛlɛ la bi. Maliens ala bɛ Mali fɛ dɛ. An b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Awa Choguel fana ka bana fana kɛlen an ɲɛ bɛ caman bɛ pan ka puruti la. Choguel banalen don. Choguel ma bana dɔ ko nkalon bɛ ka tɛgɛ. An tɛ don débat kɔnɔ quoi. Ko n'i ko k'i kunkolo gananen don n'i ye fugulan bɔ a bɛ dɔn ni kunkolo gannen ou bien ni kunkolo gannen tɛ. Faransi de lebulen don. Faransi talen bɛ fan gɔni kɔrɔ. Pour que an ka ɲinɛ Faransi kɔ u bɛ ka na ni disquisition lankolon 2 de. Kana Choguel ko kuma don an tulo kɔrɔ. Dɔw b'a fɔ Choguel ma bana, dɔw b'a fɔ AVC b'a la, dɔw b'a fɔ a sara yɛrɛ. An tɛ don débat kɔnɔ bilen koyi. Voilà. An bɛ débat min kɔnɔ Macron minɛna. Macron taara tɛgɛ ma T-site. An bɛn'o prévu yira aw la bi. Ka Malien bɛɛ ka hakilinata ɲɛsin Faransi ma. K'an bɛɛ bɔ yɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ. Minnu bɛ ka na ni kuma ye u bɛ k'an bila distraction de kɔnɔ. A dɔw bɛ yen u tɛ fɛn kalama. A dɔw fana bɛ mission de la. A dɔw bɛ yen u bɛ mission de la dɛ. U b'a kɛ i n'a fɔ u bɛ transition fɛ. Mɛ u bɛ na ni kuma dɔw ye mun bɛ mɔgɔw bɔ faso jɔ sira kan. Ka na ni sɔsɔliw ye. Non a kunkolo jɛlen non Choguel ka kɛnɛ non Choguel man kɛnɛ. An tɛ don logique kɔnɔ bilen. O banna pewu. Choguel ko o kuma banna pewu. Choguel lafiyalen don. Choguel bɛ sɛsogo ɲimi na. Awa Choguel bɛ n'a tɛmɛ. Point barre. N'o ma diya mɔgɔ min ye foli taara i ka Morikɛni fɛ yen dɛ. Voilà. Donc an tɛ don logique kɔnɔ quoi. An bɛ an ka baara la an bɛ an ka faso jɔ de la. Tout va bien entre Choguel et les ministères. Et Choguel sera de retour. Inch'Allah. Succès barabla kuma banna. Minnu bɛ sama la aw olu to ye parce que bɛɛ ni ŋaniŋɛ de don. Donc ŋaniŋɛ ma ɲi dɛ. Dɔw bɛ na ni sama de. Dɔw bɛ fɛ de k'an bila logique kɔnɔ na. An ka ɲɔgɔn sama an ka sɔsɔli kɛ. An tɛ sɔsɔli kɛ mɔgɔ si fɛ. Min dalen b'i ka kuma la, le temps va donner raison. Ala ka na ni tiɲɛ. Maliens, nouvelle duman fana sabanan ye min ye tuguni. Ko président Assimi k'a ni Iran ministre des affaires étrangères k'u bɛ ɲɔgɔn ye la. U b'a kɛ kunun ni bi ni sini tile 3 u kan k'o de kɛ réunion na. Donc
le Mali et l'Iran kube ka communication ke ay Sadio Camara fo aga siga ka Sadio Camara fo tuguni Sadio Camara ka discours aya yelema ke bamanangai Sadio Camara ka discours aya bla ortem ka siga ka tuguni Sadio Camara ka discours manga bla tan tugala de ay dongo do aga Sadio Camara fo ay discours mi ke Malion mena boka akala awye Francis tara a sen fla de ma comme Mali politicien de fana tara Mali politicien do de tara fo et droit de l'homme international mogoye koni était Assimi fait koni dala maga Mali dro ko Mali justice bi mina ko ki don kaso la koni ta Assimi fait koni kumana dro ki beta kaso la u tara galon tige ka taga noro anga justice fana la ka taga ko kuma fo si sa droit de l'homme mogo de fana nana Mali kono kana sege segeli ke anga procureur kasoge o ko droit de l'homme mogo ma le ministre de la justice bravo au ministre de la justice procureur kasoge ko droit de l'homme mogo ma kali transition de mebagaw ko lu yera de be ka ta kaso la ka teme ali munu te transition de mebaga mais u tara kuma 3 kunjugu ka ke inafo ni était transition fait ni kuma na droit ibeta kaso la ubo bi faka politicien do ma fa bede politicien do de taro galon tige ka to fo droit de l'homme mogo ye Francis fana ka Amerique wole ka jamana ba wole olu fana ka représentant bla ka taga Mali kono ka fo ko ne mogo ko était transition fait ou bi donc kaso la ube obi faka u tara kuma de fo droit de l'homme mogo fana tara kuma mais anga ministre de la justice bravo au ministre de la justice ko tiente kuma inabi tienta la chine c'est pour dire à Assimi ali yere faka nunu te kife ya yewe mun kila ibe ki yere ka mogo to be ka ta kaso la baro tari to ko tien ki etolu fe kebe ko lu droit de mene bo aye kuma ngisa ça dit ti fait frotta la quoi Assimi ka responsabilité ta billahi tallahi nunu sinon aita Côte d'Ivoire ke ngom minali be ka kay no ou te ta droit de l'homme te ta Côte d'Ivoire mo me fo Mali la billahi ni ya fo la sanma o nunu me ka mo fo Assimi ma ni ni fo la san watara ma be ta kaso la ou te ta yo droit de l'homme te ta yo ni no tobu kadi droit de l'homme bi afo ki kay ni tobu mandi droit de l'homme be wuli contre la akobo chogad la donc Assimi iga mo protéger da mo fingina bi de ngo de fina ngo nunu fle bunte nu de do it se ku satisfaire amo fana la tuguni a fora ku kana ni mogo ye ko ka mogo ta tuguni ko Egypte na ke ou era mo parti politique dama ou tara ke kele fu be ni ka gloki bo ngon kama c'est pour vous dire que nous te Mali fait ou ta la fait ou ta kra fait Assimi de fleka Francis lebuta mena kala aw nangala ke ngon fait Mali an na mede ko ba de be dugu kono bi amena nyoro kala tout de suite bela jelen kala me ngon fait Malion pré parti a oro fle a oro la amba kala be bala je ka yirawla ka fo Mali ko de do mogo côté Malion à article flené à bora Mali web de là que l'attaque de Tessit du 8 au 10 août mais yananga de la ko général Gamou le général Gamou tara troupe crefé noir là au photo fana bambulo ambo ira aula le général Gamou au chevet agnaté Mali est victoire ta Tessit général Gamou est déplacement avec kataka anga surasu crefé général Gamou de flené Malion voilà ça c'est le général Gamou tara troupe crefé katou galvanisé en tant que général. C'est le seul général qui est au nord de. A toi bébé, café mina et Bamako. A fléné. Nyata la. Général Gamou de Sigile fléné. Anga surasu kerefe Tessit. Malion. Anga surasu ye terrorisme mounou fara. Ko français do kumbe chou mounou yera ko français do kumbala. Mena kalansan. Aou nanga la menyon fait. Selon le journal Mali Actu, l'attaque de Tessit du 8 au 10 août, au total 67 corps ont été découverts. Après la contre-offensive, parmi lesquels 37 Français, 8 Ghanéens, 5 Danois ont été formellement identifiés. Allahu Akbar. Quand Tessit kele mun kera, ou ye terrorisme mun faga, ko Français mo bi sabani wolonvla, o chouira terrorisme la koui. O te kelenge, ko Ghanéen mo shegi souira terrorisme la. Fila. Ko Danemark mo oluka mo duru, tubabu chou binani ani fla tubabu chou binani fla français mogo bisabani wolofla Danemark mogo duru Ghanéen surasi Ghanéen terroriste mogo shegi de yera sununu la ayela jambe sika kade selon le journal Mali Actu l'attaque de Tessit du 8 au 10 août au total 67 corps ont été découverts après la contre-offensive par lesquels 37 Français, 8 Ghanéens, 5 Danois ont été formellement identifiés par artillerie lourde, des drones d'attaque
et des renseignements, des hélicoptères français étaient déployés sur le terrain à Tessit contre l'armée malienne. Kuma bana siksi barabla. Français ou ka hélicoptère kumbe Tessit. Français ou ka renseignement kumbe Tessit. Français ou ka drone kumbe Tessit. Ou kumbe fait kanga surasu fra kanga kanchide. Kanga surasu ka ko bampeu. Mais il y a intervention que ka betien. Poutine il toa ka parler kono Asimi Poutine wele ko ko ça ne va pas de. Vladimir Poutine il sigile toa ka salon kono fo Moscou. Kaseka Poutine sigile toa ka salon Moscou toro kaseka jida de ka jibidon kele min toro ko kaita ni barake. Avant combat mateme 10 minutes ka. Irisuka avion ou la trop pipi piro Francis bolla ka ta Niger. Francis ka avion be bolla ka ta Niger. Abese bene be yane. Malion amatla hali bi koy. Ja Francis de kume kanga surasu attaquer Tessit. Anga kuma to kala. Ayo kuma la mene. Voilà. Des artilleries lourdes, des drones français, des renseignements français, des hélicoptères français étaient déployés sur le terrain à Tessit contre l'armée malienne. On savait que c'était l'armée française qui était à la manœuvre. Mais c'est des artilleries lourdes, des drones d'attaque. L'attaque de Tessit du 8 au 10 août, au total 67 corps ont été découverts après la contre-offensive de l'armée malienne et les Russes, parmi lesquels 37 terroristes identifiés étaient des Français. 8 Ghanéens, 5 Danois ont été formellement identifiés. Des artilleries lourdes, des drones français, des hélicoptères français étaient déployés sur le terrain à Tessit contre l'armée malienne. On savait que c'était l'armée française qui était à la manœuvre. Les multiples violations de l'espace aérien malien sont des harcèlements pour pousser à bout l'armée malienne afin qu'elle cède à la provocation en faisant usage de ses missiles. C'était la seule option que la France envisageait pour faire recours à la violation et bombarder les camps militaires maliens à Tessit. Comme Français ou ne m'a fait un wakati de la ngali Français ou avion de nango Assimi kana bombardé. Awa kuma fle segu tungara ay shibo segu tungara tike kono. Ay shibo segu tungara tike kono. Ay la jedro. Segu tungara de kuma ni fo onyena. Ngoni Français ka avion dona. Ngo kana bombardé de. Ngo wala ube kala ngini ndi. Segu tungara est une équipe. Bilay ala. Anga no ro kala de. Voilà, anga ro kala. Ko Français ni d'abord kamade. Ne m'a foré. C'est le journal Mali Actu qui a écrit ça. La source n'a été un journal Actu là, a été Facebook sans fait. A été journal Actu là. Ne y'a kuma y'mere, mais ne y'a to fo journal de ka bonaï. Ne ne kelen sigi ka ne fon confondre ba fo ko ne be galon teget là. Mais comment a kera public parce que ne ba kalama. Ali français pere vous be Mali contre la français contre la kabo aklima. Na blara dongo do bilay djembe. Mo, c'est là Maoranga président be sokata dafe. Bilay Malion, pere vous de be Assimi bolo français contre la. Amat ne fendo be neta fo neta ndado ala ni femi permission ma dinema neta fo so ne ba be kalama abebe segu tungara teke kono boy ndale men yora ki amba be kalama ngara daru be mununu na fambe magoro be kasila halisa no magoro be kasila ka fen kono ay nyora la jede. C'était la seule option que la France envisageait pour faire recours à la violence et bombarder les camps militaires maliens. Nous assistons aya joda oron tunana quoi. Nous assistons au même scénario de 2011 avec la crise post-électorale en Côte d'Ivoire sous Laurent Gbagbo. Où est que Laurent Gbagbo là kato au bombardé de. Ou me fait ko kele ne ka assimila au plan de Koumbe Francis Bolo. Ayo kuma iname c'est très important. C'est très important. Ou tara Laurent Gbagbo gentoko mide. Francis nyaka aka force bla alerti là. Niger. Ni Assimi kuya Francis avion kelen jigidron ou kumbe ta kati bombardé. Ou kumbe wuli kumba ke guerre directe. Niger be douala, Côte d'Ivoire be douala, Burkina be douala, ou be kumbu free Malika. O de plan kumbe. Ou ka gouvernement ku sigilendo, Mali politicien do kunga ke président ni Assimi gena, o plan be kun tracelendo. Aye kuma into la mede. C'est une révélation que beaucoup de gens ne savent pas de. Voilà, Malion. En conclusion, les attaques terroristes au Mali ne sont plus l'œuvre des djihadistes islamiques, c'est la France. La montée en puissance de l'armée malienne pousse ses détracteurs à agir autrement. Les femmes font face à des forces spéciales. Visite fructueuse. Selon plusieurs sources,
bien introduite dans le cadre de la coopération militaire entre la Russie et le Mali en visite à Moscou, le ministre malien de la Défense, colonel Sadio Kamara, a constaté la fin de la conception du système de missiles sol-air ultramoderne commandé par le Mali. Mali tara missile courant de commander Irissou fait. Malion, ni Algérie ta Afrique du Chibolo, Afrique de l'Ouest là. Algérie drone be Mali yabi, a cité se ka Mali korobi. Missile mumbe wuli ki to fo Bamako katara avion ko se fo Kidal de. Missile solaire système moderne, Irissou keleme ka courant min glan. A photo be molo de maintenant ira folo. Awa Sadio Kamara keleme ka to de commanding ke sisa. O de be sara la kana sisa. Fa de wulle be France la sisa non. Aye kuma to la mede. Les femmes font face à des forces, voilà, en visite à Moscou. Donc maintenant, ça non. La même source nous indique 5 lots sont commandés. Où y a missile, où y a d'un wolon vla. Abeta bla, a dobeta bla kai, dobeta bla kidali, dobeta bla tombouctou. Ça de Kamara keleme ko commande ke Irissou ka doula awa be srala abena abese Bamako dans les jours à venir. Mali keleme ka hélicoptère mou commandé, Mali keleme ka avion de chasse mou commandé, ani Sukhoi ni a be frango ka chani avion de bisabayi. Cher combat, dernière génération, Mali keleme ko bela jere ko be commandé bi awo bebe sara la kana. Ayo comment to la mede. La même source nous indique que 5 lots sont commandés. Le Buk M3 est un système de missiles anti-aériens russes de moyenne portée. Sa vitesse est de Mach 5. Sa portée est de 70 km contre les cibles aérodynamiques, 45 km contre les cibles balistiques, 30 km contre les cibles terrestres blindées avec des précisions 99%. A Mali keleme kata au commandant de Ké. Missile Mouniachi attaque à cible djefa kata soro. Sadio Kamara taro commandant ke Irissou fi. Awa ko tesite attaquer mon kera. Malion, prévu même Malion bolo bi, prévu même Assimi bolo bi, a keleme ka Assimi dese ka sinogo bi. Ni on est session extraordinaire kenna, a prévu a irala jamana ba chamana, ou ben yon consulter la, Fransi be deli la di jukoro, Fransi be négociation na di jukoro, koni Fransi tara jo oni nyama, koka tara Fransi surasu su, Fransi surasu su de be Assimi bolo. Terrorisme nous tara fagali kede. Tubabu chouba la, français ou ka surasu chouba la, awa ou chou flekoi. A besebene be yagoro la. Ou ka chouba la, ou ka avion do détecter le doigt la. A photo be non, a vidéo be non, a fin be non. Tout est lié noir sur blanc. Kaira malien dem pela jelena, kambe oromina bi. Mali politicien de kunganga bobi, ka tegere bafo Assimi kumbi. Wati mina français galon tige ka noro auna. Ko ame ka taka mercenaire no fe. A politicien chamambora, ko Assimi ka ere expliquer, ko pourquoi ko Assimi ta Mali wardo mercenaire la. Mais o Assimi kelen, o mercenaire kelen, no lo farla Assimi ka ayira ko français de terroriste. Muna o politicien kelen ma bo ka foko merci Assimi. Ja Fransi de terroriste, ja Fransi de beka kojugu ke auna, muna o politicien kolo maboko fobi, ambe orom na ko bi malien. Ou ta fo parce que ou ka atuka amandouye ou te fait Malika gagner ou ka objectif ye mounye Malika bi Assimi ka bi opposé ya kora kera Mali kono de eta tenya ne tatenya Assimi de fleka ira diebela bi ko terroriste munu fagara tesit ko français ou ka chouira la de malien. Français moko bi saba ani wolonvla ko chouira selon les journaux Mali Actu ka ira diebela ko français sou kumbala de ko français ira kumbe kombala ka français do ye marfata Koubeta Mali Surasu fera, comme Mali Surasu ya dominé. N'est information de soro, mais c'est à vérifier. Car faux, car français do ere be, car do binela koudon kasola. Français Surasi n'yama do minena. Marfa boubulo, koudon kasola. Obe prévu be. Ima esi ça. Oube kanani faux débat ouye. Ah, plenty tigara taïruba contre la de, ouverture média ni blaya fede, ah, shogeli kungo, shogeli bangana de, shogeli tena sande, abe mana kaunde, mogo nako kabe transition ko, na ignore ni débat ina, c'est un infiltré, ou bien il ne connaît rien. Voilà le vrai débat, voilà le vrai combat qui commence. N'importe de Assimi Bolo contre la France. On le consomme. Aya théâtre, aka Mali politicien on a dit. Bi, Mali parti politique be kunanga bobi ka tegere fo Assimi kumbi. Mali parti politique baw. Mono go de transition fait. Aw gana ka transition fait. Mais en faw fara, en baw fara, kana dugu ci. Assimi nana, yere wulo den, horon den, kana nga jamana ka dambe segama, ka tla ka ira diebela ko Fransi de terroriste.
Amba Assimi fo ola. Mais wagati mina France 24 RFI a fo wagati mina ko non comme Mali ko Wagner be kana Mali la. A Arasbati wo a Maliki Konaté wo a ouverture média a betari siki ka takuma Wagner ko kumaka ko Wagner kala goshi ka irisu la goshi non anga partenaire des français a be ko dara fiena bi awa diem ngonyo de fo bela jelengena malien wallahi ala be Mali fait a politicien na aw be Mali fait politicien betere politicien horombe politicien nyumombe mais politicien munu me français ka parala bilay foka dien wuli aw teke foye Mali kono a belinga janatikete aw de kunanga bobbi Américains ont soba tira domina. Amérique soba tira domina. Le 11 septembre 2001. Amérique soba tira terroriste bolo. Amérique opposant. Amérique parti politique. A be faranyoga kaka Amérique défend. Abi a donna ko farasi des terroristes. Aw ni ala che na we Mali fait. Aw de kunga ta tikere fo Assimi ku. Aw de kanga wuli kata Assimi féliciter. Mais aw ta ke parce que aw ta te Mali koye. Aw tugule me farasi ko. Ko ala ka here ka ni ala here ka soro ko ala ko te tienyi. Aw benya bala bi ayra diabela ko farasi des problèmes mais aw shimabo a parti politique shimabo bi voici les preuves qui sont là au contraire ou be distraction là aye jamana infara aye jamana ngo aye jamana la kushika jamana la segi mais jamana denyuma de do de nakana jamana bobolo la bi aw de ganga tegere fo Assimi kumbi aw de ganga tegere fo Sadio Kamara kumbi aw de ganga tegere fo les 5 colonels plus le premier ministre Sogel mais non aw to ngini bi avec un débat les débats de caniveau non ni me yan fait tiens te do là ni anga mogo ye ka be transition avec ata do débat là c'est un infiltré ame débat minabi Francis minana tegema la main dans le sac et on va tirer jusqu'au bout et vive Assimi Akambe.